Hamas ye Amerik jamanakuntigi jaabi n'o ye Israel ka jɛɲɔgɔnba ye k'a fɔ ko nafa tɛ bagabagalikan la wa a bɛ ko gɛlɛya dɔrɔn. Dunuya keleyatɔ ɲɛma ye wele bila Hamas ma u ka taa fɛ ka mɔgɔ minɛnenw bila. O mɔgɔ minɛnenw welekulen bingani dɔ sen fɛ min ma deli ka kɛ fɔlɔ Hamas cɛfarinw fɛ minnu donna Israel woroduguyanfan na ka bɔ u sigiɲɔgɔn sigida la n'o ye Gaza mara ye Octobre kalo o tile 7 san 2023. O kunna gosi la Israel ye bingani jugu dɔ daminɛ Gaza min ye mɔgɔ 10 faga. Kɛlɛ kalo 15 tɛmɛnen kɔ Palestine mara na min dagalen don Israel fɛ bɛnkan min kɛra jamana ɲɛmajɛkulu fɛ n'o ye Qatar, Amérique ani Égypte o donna baara la janvier kalo o tile 19 min b'a jira ko kɛlɛw ka dabila ka mɔgɔ minɛnenw labɔ ni Palestine kasoden falen la ani ka dɔ fara adamadenya dɛmɛni kan Gaza. Nga tɛnɛndon Hamas ye bagabagali kɛ k'a bɛna maa minɛnenw labilali nata min bolodara sibiridonw na ka sababu kɛ kɛlɛ banbali bɛnkan ye k'o lajɔ k'a jira ko Israel y'a tiɲɛ. A b'a sɛmantiya ko bɔda bɛ to sen na walasa ka sibiridonw hɔrɔnyali ka kɛ ni Israel y'a ka wajibi dafa. Jordani masakɛ n'o ye Abdallah filanan ye n'o kan ka ɲɔgɔn kɛ ni Donald Trump ye Maison Blanche la ale bɛ ka arabu jamanaw ka kɛlɛbolo ɲɛminɛ Amerik jamanakuntigi ka laɲini na min bɛ lakari la n'o ye ka Gaza minɛ.